Foli ani tanuni an b'a di an filɛli kɛ jama bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan n bɛ bɛɛ lajɛlen fo maa minnu sɔgɔlen don Jani point email FM kan an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye an b'an ka cɛkɔrɔbaw fo an b'an ka musokɔrɔbaw fo ayiwa an ka lakana tigilamɔgɔ an ka foli b'olu yɛrɛ fana ye dantɛ foli min na bi ye juma ye Ala ka juma tɛmɛko ɲuman yira alisilamɛden bɛɛ lajɛlen na maa minnu yɛrɛ fana taar'u da Ala ka badabada dali nɔgɔya alisilamɛ su bɛɛ lajɛlen ye ni y'an sigilen an ka jɛmukan kan jɛmukan min n'an b'a a waliya chaque vendredi k'a daminɛ 10h la k'a bila 11h ayiwa an sigira an ka jɛmukan kan musoya gindo a kɔnɔko ye fɛn minnu ye an bɛna tila ka an da don a la an bɛ walawalali kɛ maaw ye bi thème tɛ dɔwɛrɛ kan a bɛ duba de kan duba ye fɛn mun ye an bɛ kuma an denw minnu bɛ du kɔnɔ ani an dɔgɔnin minnu bɛ du kɔnɔ cɛman fara a musoman kan n'u u ɲɛtana ye u ba sinamuso ye n'u bɛ k'u yɛrɛ kɛ i n'a fɔ dutigi ayiwa bi jamukan sigilen bɛ o de kan a kɔnɔko ye mun ye an bɛna kuma kan an da don a la ayiwa Nafisatu ale bɛ n bolo kɔrɔ yan ka se Bajimu ma ale fana bɛ yan nɔ folikan mun b'u bolo o lase maaw tulo kan an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ an ka baabu ye Bajimu ani sɔgɔma foli diyara n ye ni kɛnɛ belebeleba in kan a diyara n ye kosɛbɛ awɔ tɛna fɔ k'a bonyana ma barisa n'a bonyana a bɛ ɲurumuru ayiwa tɛ fɛn cɛ ɲuman ye ka lamɛnbaa cɛ fara muso ka denmisɛn fara maabakɔrɔ kan ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn fɛn min ye maa minnu b'a la ka Jani point ml k'o lajɛ nin waati na ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ko an ye kɔnɔden sibɔbaliw ye an b'a la k'an dege pani na an kama ma kuwa fɔlɔ kuma minnu bɛna fɔ nin kɛnɛ in kan ni fili yer'a la u k'an to denmisɛnniya ye fɛn min ye hakilina fitinin min b'an na an bɛ fɛ k'o partager an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ. Merci beaucoup Bajimu ayiwa Nafisatu ani sɔgɔma ani sɔgɔma ma baasi tɛ yen awɔ baasi foyi tɛ na lase bi o ɲɛna an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma kosɛbɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ ka fɛn fɛn sɔgɔlen bɛ Jani point FM na nin wagati in na k'an bɛ bɛɛ lajɛlen fo donc komi Badimi y'a fɔ cogo min na an ye kɔnɔdenninw de ye an tɛ se pani na kosɛbɛ donc ni kuma bɔra yan ni min ma bɛn donc o k'a bila fili minɛn kɔrɔ voilà o de do kosɛbɛ siga t'o o la ayiwa aw ka wele kan a diyara n ye kosɛbɛ bi an bɛna kuma fɛn min kan i n'a fɔ n ye n da tu a yɔrɔnin na dɔɔnin n'an bɛ kuma den minnu bɛ duba kɔnɔna na n'u bɛ ka u ba sinamuso kɛ i n'a fɔ olu yɛrɛ sinamuso cɛ b'o la muso b'o la ne bɛ fɛ an k'an da don a la parce que a ɲɔ ɲaniba de don bi an bɛ wagati min kɔnɔna na furu caman bɛ ka sa a kama ayiwa Bajimi ne ko e yɛrɛ hakilina ye jumɛn de ye denmisɛnninw ka nin kɛwale jugu in na k'a ɲɛsin u baw ma Mayini o ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ buna adamaden Jani ka jigin i binyɔrɔ la i bɛ jigin i talonyɔrɔ la a bɛ ka ɲini yɔrɔ min problème tɛ yen nɔ ne yɛrɛ kɔni bolo problème bɛ lamɔ de la lamɔ o de y'a sun bɛɛ lajɛlen ye n'i y'a ta k'a lajɛ dɔnnibagaba dɔ ka fɔ la ko buna adamaden n'i bɛ na diɲɛ kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ i tɛ mɔgɔ jugu ye i tɛ mɔgɔ ɲuman ye i komi papier langolo sɛbɛnni foyi ma k'i la i bɛ na yɔrɔ min na sigida ani i bɛ du min kɔnɔ o de b'i yɛlɛma ka kɛ mɔgɔ ye barisa sisan n'i y'a ta k'a lajɛ maliyɛn den ni a wolola Chine k'a bila chinois ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ wuli ni chinois kan ye mɔgɔ t'a kalan o la a b'o dɔn naturellement bon n'i ye chinois den fana bila yan ni a wulila a bɛ wuli ni bamanankan ye sigida de ye o don a da n'i y'a ta k'a lajɛ denmisɛnninw ka nin ko in a sɔrɔla mun na a sɔrɔla lamɔ na fɔlɔfɔlɔ an ka cɛkɔrɔba ninnu u savanama don quoi bi n'i y'a ye mɔgɔw bɛ na u lagosi ne dabaliya bɛ ban an ka fɔlɔ cɛkɔrɔbaw ye ko dɔw kɛ n'i y'a ta k'a lajɛ philosophe ma min ye nanzaraw ma min ye maatɔ ma min faamuya fɔlɔ an ka dubaw kɔnɔ i bɔra ka ba sinamuso ko min fɔ fɔlɔ ni muso jiginna dɔrɔn o bɛ den ta k'a di a ba sinamuso ma ni ba sinamuso in fana jiginna u b'o den ta k'a di dɔ in ma bɛn ka sinsin e bɛ lamɔ muso in bolo fo ka taa muso furu i t'a mɛn mɔgɔ si da k'i ba ye karisa ye mɔgɔ minnu bɛ don du kɔnɔ n'i ye karisa ɲininka n'i y'i woloden yan ko awɔ
ni y'a ɲininka a sinamuso den na ko nin y'i woloden ko awɔ n yɛrɛ woloden o tɛ mɔgɔ si bɔ fili la duba kɔnɔ farafala tɛ yen bɛn bɛ yen kelenya bɛ yen e lamɔna muso min bolo yalo a t'i bɛ du i la n'i nana bɔ a kalama don min na o y'a sɔrɔ e ye muso furu ka ban n'u nana fɔ ko karisa i ba yɛrɛ yɛrɛ de ye nin ye nin y'i ba sinamuso i lamɔn'o de bolo a t'i min donni na ka ban o tɛna bɔ bilen est-ce que e n'a juguya ta k'o sɛgɛrɛ bon dɔw in fana jirali la e tun bɛ k'o miiri k'i ba sinamuso ye a fɔra e k'i woloba ye o ye e fari ma fa e bɛna mun de kɛ i tɛ se ka foyi kɛ donc o ye mara fɔlɔ ye n'i y'a ta k'a lajɛ an ka cɛkɔrɔbaw filanan tun ye mun ye u tun bɛ denmisɛnnin mara bɔlɔn fɛ i y'a faamuya n'i bɔra bɔlɔn fɛ n'i ye kojugu dɔ kɛ dɔ b'i minɛ k'i don je la i tɛ sɔn ka taa faso n'i y'a fɔ i fa fana bɛ dɔ fara a kan donc o ɲɛsiranya kama i b'i makun i ye kojugu min kɛ i b'ale to yen i bɛ taa sira wɛrɛ ta nka mun na bi e bɔra ka min fɔ nin ko mɔgɔ b'i ba sinamuso denmisɛnninw n'u b'u ɲɛ tɛnɛ kɛ u ba sinamuso ye k'a kɛ komi olu de ye dutigi ye k'a jate i n'a fɔ mɔgɔ tɛ ne kɔni bolo cɛkɔrɔba nɔ don cɛkɔrɔba ni musokɔrɔba olu nɔ don a fɔ mun na barisabu bi den bɛ ka mara i n'a fɔ masakɛ i n'a fɔ wura n ko den yɛrɛ bɛ masa kɔrɔbɔ a bɛ kojugu dɔ kɛ k'i ɲɛ filɛ tan n'a sɔrɔ i bɛ kuma ni tɛna kuma bon n'i ma kuma a b'a fɔ jaa papa bɛ ne kɔkɔrɔma don donc a bɛ kafa a bɛ yaada bon ni denmisɛnnin n'a ye kojugu kɛ depuis a siɲɛ fɔlɔ i b'a jira la nin ye kojugu ye k'a ladilan bon n'i y'a ta k'a lajɛ bon ne ye den kɛ masakɛ ye den yɛrɛ y'a dɔn en âme et en conscience maman ni papa ne mana fɛn o fɛn kɛ u bɛ n kɔkɔrɔma don a la donc ni mɔgɔ min magara la du kɔnɔ u bɛ wuli o tigi kama den b'a dɔn k'a fɔ maman ni papa bɛ ne kɔ hali sigida la bi n'i ye mɔgɔ den bugɔ bi n'i ye baara sɔrɔ a b'i wele fanga la ni den y'o dɔn den bɛ ɲuman kɛ yan o ye point fɔlɔ ye point filanan ye mun ye bon fa e min ye dutigi ye les chefs de famille n'i ye dutigi ye i bɛ to ka kuma n'i den ye karisa a bɛ tan karisa a bɛ tan k'a lamɔ don a la a ka se ka kojugu ni koɲuman dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na nka bi an bɛ k'an kɛ wari ɲini kan n'an bɔra sɔgɔma 6 heures ou bien 7 heures du matin ka taa baarayɔrɔ la an bɛna sɔrɔ denw sunɔgɔra hali weekend min dabɔra ko an k'an lafiya i b'a ye an bɛ bɔ ka taa yɔrɔ wɛrɛw la an ni denw an tɛ sigi ka kuma bugɔli o dɔrɔn tɛ den dilan dɛ n'i kumana ni den ye ka lamɔ don a la e mana na ni maa o maa ye du kɔnɔ a b'o tigi bonya barisabu n'i ye den to a yɛrɛ ma den ale tɛ ɲuman ni juguman dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na fa de b'a jira la ani ba nka n'aw ma sigi baw fana an bɛ waati min na sisan cɛ bɛ baara kɛ muso bɛ baara kɛ ayiwa e bɔra sotigi bɔra a ye den kalifa guwadɛmɛnan na ale bɛ yen nɔ ale ka mara n'aw ka mara tɛ kelen ye wa dɔw fana b'a fɔ u bɔtɔ la n'i y'a bugɔ n'i nan'i sɔrɔ yan bon ale min ni den bɛ waati caman kɛ ɲɔgɔn kan ka tɛmɛ aw kan aw k'o kana a ladilan bɛɛ bɔtɔ la n'e ko a ma karisa n'i ye kojugu kɛ a minɛ i k'a bugɔ n'i y'o fɔ den yɛrɛ bɛ siran nka ne ye den kɛ baba komandan ye nisɔngɔ a t'a kan'i la wa n bɛ jɔ yan fɔlɔ an bɛ tila ka segin ka na ayiwa kuma ɲɛna kosɛbɛ Nafisatu e bɛ se ka mun de fara Badimikan ni kuma in kan ne bɛ se ka min fara kan Badimi ale ye kuma in bɛɛ fɔ ka ban mais ne bɛ point kelen de signaler parce que ale ko sisan ta ninnu cɛkɔrɔbaw sen b'a la musokɔrɔbaw sen b'a la bon ne tɛ se ka jigin an balakaw la parce que Mali kɔnɔna la yan an ka taabolo la ale yɛrɛ misaliya dɔ di fɔlɔ ni dutigi y'i jɔ yɔrɔ min na ko yan de don baw bɛ fara ɲɔgɔn kan ye denw bɛ fara ɲɔgɔn kan ye donc a bilama pourquoi sisan ta ninnu olu tɛ se ka fɔlɔ mɔgɔw ladegi k'u baser n'o yɔrɔ ye parce que muso tɛ se k'a fɔ k'a bɛ cɛ commandé o muso tɛ se ka télécommande ta k'a fɔ k'a bɛ fɛn kɛ tan donc cɛ de bɛ muso mara muso b'a ka mara da se den ma donc fa bɛ ba mara cogo min na ba fana bɛ denw mara u bɛ jɛ ka fɛngɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ mais n'a nana to k'a fɔ muso sisan ta ninnu yɛrɛ muso de ye dutigi ye cɛw yɛrɛ ta olu cɛw bɛ ka taa na san sugu la sisan ta ninnu y'o de ye sisan ko bɛɛ bɔra minɛn kɔrɔ man ni sinon fɔlɔ i b'a fɔ a y'a fɔ cogo min na nin anw yɛrɛ dɔw
an dira an ba sinamuso de ma an yɛrɛ kun t'a dɔn k'a fɔ ko an ba y'an ba ye f'an kelen ka defu ni fɛnw sɔrɔ i ma olu kun ka di i tɛ se k'a fɔ ko juguya bɛ yen i tɛ se k'a fɔ k'i bɛ o ye bɛn ko ten voilà a ne ma ɲɛ ko sinamuso ko ni fɛn ninnu k'a bɛ kɛ kɔni vraiment sisanama ninnu il faut k'an ka reculer an ka segin an ka taa kɔfɛ fɔlɔ an ka savant kun b'a kɛ cogo min na e yɛrɛ ɲuman an ka philosophe kun b'a kɛ cogo min na u k'a kɛ o cogoya kɔnɔna la n'o tɛ maɲini a bɛ ka taabolo min kan sisan n'an ma segin an ka kɔrɔlenw ma sinaya ko sisan sinamusoya ko sisan maɲini a ma nɔgɔn dɛ a ko ka ca a kan ka wolomɛ wolomali cogo t'a la sisan ko yɛrɛ foyi t'a minɛn kɔnɔ tuguni maɲini foyi t'a minɛn kɔnɔ donc tiɲɛni de bɛ yen ba sinamuso dɔw kɔnɔw bɛ taa kɛ u bɛ taa baarajugu ni fɛnw kɛ ɲɔgɔn na si tɛ si ta ɲalen fɛ maɲini wa bɛɛ de ka kusa fana ni cɛkɔrɔba ɲɛ datugura bi na k'a fɔ ko muso fila de b'a bolo dɔ bɛ yan fɛ dɔ bɛ yan fɛ maɲini i bɛ nimisa i ye muso yɛrɛ fila furu kun min na don min na i su tɛ da o don de bɛna besow ta ɲɔgɔn kan ma tribunal la tagaw tiɲɛ tila ni fɛn ko a foyi t'a minɛ mais fɔlɔ ta ninnu tellement que ko bɛnnen don fɔlɔ i tɛ mɔgɔ yɛrɛ k'a fɔ k'i bɛ wuli k'i bɛ tiɲɛ ko kɛlɛ kɛ mais n'i ye tribunal lajɛ bi a falenba b'o la ko fosi t'a minɛn kɔnɔna na i m'a ye o de bɛ ne bolo ka fara a kan sinon ne tɛ se k'a fɔ ko an bɛ taa ba yan fɛ toujours contrôle bɛ cɛw de bolo n'a bilenna cɛw de bɛ wuli muso tɛ taa o cɛw de bɛ wuli donc cɛ k'i jɔ a jɔyɔrɔ la toujours u ka u fa n'u mɔkɛ minnu bɛ kɔfɛla ninnu na nin u ka tagabolo u k'o sariya sigi sinon n'u k'o la k'ale bɛ muso mara fɔ 4 mais ni ne bɛ se k'a sɔrɔ a fɔlɔ la tama mais a sisan ma taa non oui ka ca la dɛ ayiwa écoutez Badim i ye ka kuma faamu ayiwa n bɛna rebondi a ka yɔrɔ dɔ la ni ale y'a jira k'a fɔ ko dutigiw ko olu de nɔ don ko musow nɔ tɛ n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye muso ani cɛ an bɛ ɲɔgɔn dafa de ni muso ɲuman n'i bɛnna muso ɲuman ma muso min n'a lamaralen don kojugu ka ɲa est-ce que i b'a dɔn a bɛ cɛ fana bila sira ɲuman kan den dɔrɔn tɛ dɛ a bɛ fa fana bɔ sira jugu kan mɔgɔ caman bɛ yen mɔgɔ ka hakɛ to i bɛ taa sɔrɔ o bɛ furu cɛ ma k'a sɔrɔ cɛ in a bɛ sira jugu dɔ kan par exemple i n'a fɔ a bɛ dulɔ min na walima a bɛ fɛn dɔ ta min tɛ ko ɲɛnama ye muso in ka wuli ka jɔ bɛ se ka kɛ sababu ye ka cɛ bɔ o la bon muso ale ni den de bɛ temps passé ɲɔgɔn kan ka tɛmɛ cɛ kan fɛn min muso tɛna lamara furuso kɔnɔ ten muso ni lamɔ dɔ de bɛ na bon ni muso ɲɛna mun de la u b'a fɔ ko i ka sotigi bɛ yan muso de ye sotigi o barisabu cɛ e bɛ temps min passé kɛnɛma o ka ca ka tɛmɛ i bɛ min kɛ so kɔnɔ mara denmisɛnnin i m'a mɛn ko ni den tiɲɛna u b'a wele ko k'a ba ta don n'a ɲɛna bɛɛ ta don parce que munna muso de jɔyɔrɔ ka bon éducation na ka tɛmɛ fa kan parce que munna an ka temps t'an permettre ani denmisɛnninw ka mɛn ɲɔgɔn kan n'i yɛrɛ y'o misaliya di i bɛ bɔ sɔgɔma 7 heures donc i bɛ na o y'a sɔrɔ denmisɛnninw sunɔgɔra bon ni maa dɔw yɛrɛ ka cɛsiri tɛ parce que maa dɔw bɛ yen olu kɛlen bɛ k'u yɛrɛ koron weekend fɛ u tɛ bɔ u b'a essayer ka denmisɛnninw fɛ nka dɔw bɛ yen nɔ u ka temps yɛrɛ de t'u permettre k'a fɛ koɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ muso de bolo est-ce que i b'a dɔn ni muso ɲɛna a bɛ se ka du kɔnɔ mankan bɛɛ ban e bɛ ka min fɔ nin ye ko den thème yɛrɛ bɛ min kan den min bɛ a ba commandé k'a ɲɛ tana kɛ a ba sinamuso ye bon e se b'a dɔn ni ba fɔlɔ in ni o kumana fɛ k'a mara ka ɲa wallahi a tɛ se ka a ɲɛ kɔrɔta ka dɔ in lajɛ parce que a ba ye min jira a la n'a lamɔna n'a ye ba k'a fɔ a ye karisa nin ye e ba ye ka tɛmɛ ne kan ba ka ɲɛŋunu bɔ a la wallahi a bɛ dɔ in bonya jagoya mais Badim o y'a fɔlɔlama o ye an b'a tilelama min na i b'a fɔ bi cɛ de b'i jɔ il faut que muso ka siran cɛ de ɲɛ e filɛ ka waleya min fɔ nin olu bɛ kɛ fɔlɔ ta de la fɔlɔ muso ani sisan muso kelen tɛ dɛ maɲi dɛ danfaraba de b'u ni ɲɔgɔn cɛ c'est à dire sinaya ta sisan ye sinaya yɛrɛ ye i b'a kɛ n b'a k'i la yen quoi sisan ta don ye mais a fɔlɔlama o bɛ se ka faamu muso mana ɲa fɔlɔ a bɛ se ka kuma a den fɛ ni kana nin ɲɛ tana kɛ ni koba ninnu tɛ diɲɛ kuma développer ka se i b'a fɔ nin degré ma sisan mais an bɛ wagati min na i b'a fɔ bi pour que lamɔ yɛrɛ ka na ko ka ɲa ka sigi u minɛn kɔnɔna la il faut cɛ wa relais de ta
bon il faut que cɛw ka relais parce que ni cɛw ma non il faut que cɛw ka relais ta parce que c'est rare k'a fɔ ko muso min bɛ yen nɔ sisan nɔ ko cɛ b'a fɔ k'a to yen a danyɔrɔ la k'a b'a to yen k'a b'a dan yen quoi bon cɛ y'a ka i m'a faamu donc ni e y'i t'o la muso kelen bɛ boli la ka taga filanan ta ka na fara o kan o cogo la ta bɛn bɛ yɔrɔ jumɛn e yɛrɛ bɛ boli n'a chauffeur e yɛrɛ bɛ boli ka bɔ a ɲɛnabɔ cogo jumɛn denw bɛ ɲɔgɔn kan fɔ cogo jumɛn na Mayini cɛ filɛ ka mun fɔ ne ma ba i ta ma dɛ ne sɔnna i ta ma mais o ye fɔlɔw de mais an bɛ a tilelama min na bi il faut que cɛw de ka bɔ kɛnɛma k'u jɔ quoi cɛw de kan ka kɛ wara ye k'u jɔ ni n ko min o don quoi ayiwa e ka ne lamɛn nin yɔrɔ nin na n bɛna i hakili lajigin fɛn dɔ la i yɛrɛ bɔra k'a fɔ k'an bɛ tile kura la fɛn bɛɛ yɛlɛmana an ka fɔlɔ cɛkɔrɔbaw olu b'u ka mara kɛ cogoya min na bi na n'i k'i b'o kɛ o b'i bɔ tele la o de bɛ ka na n'a tiɲɛni ye e ka n lamɛn bon ni yɛlɛma kɛra an bɛɛ de bɛ yɛlɛma ɲɔgɔn fɛ i y'a faamuya c'est-à-dire que e bɛ ka min fɔ ko cɛ k'a kɛ tan cɛ k'a bɔ tan fɛn dɔw bɛ yen e yɛrɛ ko yɛlɛma kɛra sisan violence ni fɛn ninnu o bɛɛ dabila la i y'a faamuya buna adamaden bɛɛ n'i mara cogo don maa dɔ bɛ yen n'i y'ale gosi fɛn min na a t'o dabila bilen maa dɔ fana bɛ yen bon n'i y'a kɔrɔfɔ o de bɛ digi ale la kojugu a b'a fɔ k'i ka bugɔ bon o tigilama i ka o dɔn ka bɔ maa la min kan ka bugɔ min man kan tɛ ka bugɔ nin bɛɛ de kan ka dɔn n'i y'a lajɛ denw ka mara tiɲɛni hali n'i y'a ta k'a lajɛ ekɔli la fɔlɔ par 4 n'i ye kojugu kɛ u b'i ta par 4 bon e bɛ segin o kojugu ɲɔgɔnna wɛrɛ kan nka sisan sariya y'a o kɔn sariya ko fɛn min ye ka mɔgɔ bugɔ n'i y'a kɛ bi na ekɔli karamɔgɔ dɔw datugura a senfɛ bon sisan mara tun ye yɔrɔ 3 ye so kɔnɔna bɔlɔn ani kalanyɔrɔ bon an bɛ se k'a fɔ fila bɔra la kalanyɔrɔ bɔra la bɔlɔn bɔra la k'a tɔ to sokɔnɔna ye bon sokɔnɔna dɔrɔn e tɛ tilen so e bɛ mara kɛ cogo di e bɛ mara kɛ cogo di bon e yɛrɛ bɛ bali ka jogo dɔ i den na i b'i yɛrɛ ɲininka est-ce que nin ye ne ka karisa ye wa bon mun de bɛ na ni nin bɛɛ lajɛlen ye n bɔra ka min fɔ bangebagaw u ni denw tɛ tan ta ɲɔgɔn kan ensuite mara fila bɔra sabanan na mara ye 3 ye u ye 2 bɔ a la k'a tɔ to somɔgɔw dɔrɔn bolo bon e bɔra k'a fɔ ko dutigi k'i jɔ i jɔyɔrɔ la fɔlɔ dutigiw bɛ ko minnu kɛ n'i k'i b'o kɛ bi o b'i bɔ tele la donc fɛn bɛɛ lajɛlen yɛlɛmana an bɛ tile min na démocratie a donna an ka jamana na nka mɔgɔw m'a faamuya kosɛbɛ mɔgɔw m'a faamuya bi na e k'a ta k'a lajɛ fɔlɔ an ba minnu tun bɛ baara kɛ o ka dɔgɔ dɛ bɛɛ lajɛlen u bɛ to so kɔnɔ u bɛ fɛn bɛɛ suit bon bi muso bɛ a sen kan e b'i sen kan cɛ b'i sen kan mara bɛ kɛ cogo di bon dutigi n'i y'a mɛn k'i b'i jɔ i jɔyɔrɔ la o y'a sɔrɔ fɛn min ye contrôle total de b'i bolo bi na contrôle total bɛ mɔgɔ min bolo a ka du kɔnɔ a ka dɔgɔ contrôle total bɛ mɔgɔ min bolo o ka dɔgɔ o bɛ dépend mun na an ka waati yɛlɛma ye o taabolo kuraw olu tɛ mɔgɔ permettre ka fɛn dɔw kɛ ensuite aspect dɔ fana bɛ yen min kɛn bɛ ka mara tiɲɛ kojugu nin waati in na o ye mun ye denmisɛnnin ka denmisɛnnin dege téléphone na depuis a fitinin denmisɛnnin yɛrɛ a tɛ foyi de dɔn a bɛ ka mara wɛrɛ de lajɛ téléphone na par exemple nansaraw ka mara ani yanta o tɛ kelen ye an tɛ mɔgɔ suguya kelen ye n'i y'a ta k'a lajɛ n'an k'an b'an comparer nansaraw la an bɛ taa fili kɔnɔ dɛ Amérique denmisɛnnin fitinin a bɔra ka kɛ a ma mɛn yɛrɛ ka marifa ta k'a fa faga i y'a faamuya ka a sokɔnɔmɔgɔw k'olu bɛɛ bɔ baara la o ye fɛn ye i t'o mɛn an ka jamana kɔnɔ dɛ o ka dɔgɔ i t'o mɛn an ka jamana kɔnɔ mun de bɛ na ni o ye olu y'u ka den mara cogoya min na par exemple américain den a tɛ kulela walima français den k'a gosi sinon i yɛrɛ woloden u b'a minɛ
ko danger i woloden ma ka taa mara yɔrɔ wɛrɛ bon o fɛn ninnu de bɛ telefɔni kɔnɔ an b'o di an denw ma n'u y'o lajɛ olu bɛ siye maa kunna o b'o de pratiquer u b'a fɔ bon nin ye n fa muso de ye ne ka mɔgɔ tɛ n ka bonya tɛ se a ma voilà donc o idée de b'ale kunna donc jɔn de bɛ se ka nin idée bɔ a kunna a woloba de bɛ se ka kuma fɛ fɛn min ye karisa a bɛ tan ani ka denmisɛnnin jateminɛ n'a ma âge dɔ sɔrɔ téléphone kana d'a ma téléphone man kan tɛ ka d'a ma fɛn caman bɛ yen nɔ kuma dɔw bɛ yen nin yɔrɔnin na fɛn dɔ bɛ kɛ an ka société la denmisɛnnin fɛn bɛ to a kunkolo la kosɛbɛ i b'o dɔn o ye pratique de ye tiɲɛ don e min ye mansa ye e bɛ ka taabolo min kɛ o de bɛ marqué a kunkolo la e ni sinamuso bɛnnen tɛ e b'a fɔ i den k'o bonya cogo di a ma nɔgɔ a tɛ se ka kɛ e bɛ fɛ den k'o bonya cogo di a tɛ se ka kɛ e ma bɛn sira jira e bɛ to k'a fɔ den ye karisa an jugu don dɛ i fa a bɛ nafolo bɛɛ ta ka di nin ma i m'a ye hali ni fɛn ɲɛnama mana y'o bolo i fa de ye nin san ka d'a ma ne filɛ nin ye kɔngɔ bɛ na ka den la révolter contre le père den yɛrɛ bɛ sinamuso ni fa ka olu kɛ a jugu ye k'u détester Badimi ka kuma latigɛ tɛ hali n'i y'a ye muso fɔlɔ fana b'o fɔ a den ɲɛna mais cɛ de fana kan ka muso mara i m'a ye cɛ de kan ka muso mara k'u hakilina ninnu bɔ a kɔnɔ o la ni muso ɲan'o o sira kan a dɔgɔmuso min bɛna ale nin bɛn bɛ sabati o mais ale dɛsɛlen don fɔlɔ in na k'o kan ka don sira min fɛ ale dɛsɛlen don k'o bila ka taga Nafisatu yani filanan ka na i b'a sɔrɔ ani fɔlɔ u bɛnnen bɛ ko la o tɛ tiɲɛ ye u bɛ don da kelen fɛ sinaya tɛ mais n'u t'a supporter de mais Badimi ye kuma dɔ fɔ i b'a dɔn mara nin base bɛɛ ye mara de nin base ye éducation de ye c'est à dire que muso tɛ se ka na k'a fɔ ko i bɛn'a kan e ni cɛ bɛn'a kan n bɛ muso wɛrɛ furu k'a fara i kan yɔrɔ i sɔnna i ye accord signé a ye o kan o donc ne cɛ nana muso wɛrɛ ta sisan ka a furu k'a fara e kan e bɛ ka na ni tiɲɛni dɔ de ye sa i den yɛrɛ ka éducation yɛrɛ côté i y'o tiɲɛ fɔlɔ n'a sɔrɔ ni musoman don a bɛ taa sigi yɔrɔ min na a sigiyɔrɔ bɛ gɛlɛya a bolo quoi il faut que muso k'o yɔrɔ de faamuya e bɛ k'a fɔ ko cɛ k'a jɔ a jɔyɔrɔ cɛ bɛ se k'a jɔ a jɔyɔrɔ la mais bi an balaka ninnu filɛ nin ye u minɛ ka gɛlɛn kojugu na u minɛ ka bɔ solution de t'a la bon solution mun b'a la dɔrɔn cɛ ye i ye côté min fɔ ko cɛ k'a jɔ a jɔyɔrɔ la n'i y'a ye nin bɛɛ bɛ ka tourner cɛ ka côté dɔ de don i b'a dɔn différence filɛ n'i y'a don musow ni ɲɔgɔn cɛ ou bien i y'a yira muso dɔ la ko karimasina ka di ye soit karimasina den ni ka di ne ye donc a bɛ na ni tiɲɛni de ye furu mais ni ne b'i lajɔ o yɔrɔ la mais ni fɔlɔ sinaya o tun bɛ se ka faamu mais an bɛ bi tile min na bi sinaya la a man di muso si ye k'a fɔ ko mɔgɔ bɛna fari ka bi ta ɲɛgoya n'a dɛsɛkoni a ka jugu bi ta an b'a tile min na bi a ka jugu fɔlɔ ta la a bɛ se ka ɲɛ mais an b'a sisanama min na min il faut que cɛw ka kɛ wara de n'i ma kɛ wara ye i b'a fɔ fɔlɔ i b'a fɔ fɔlɔ cɛkɔrɔba ninnu non non violence t'a la mais ni fɔlɔ dutigi ni fɛn ninnu n'i ye ko dɔ sugu dɔ kɛ i m'a ye i b'a fɔ ko Badimi y'a fɔ a ka kuma la cogo dɔ la nin i ka bugɔ kɛnɛ ma i kan'a fɔ ko karisa i bugɔ dɔ de fɛ i ka bugɔ o bon ka fɔlɔ ta ninnu bɛ cogo min na an mɔkɛ na an grand père kɔrɔlen minnu bɛ yen nɔ ka taa n'olu ka taabolo n'u ma ɲɔgɔn muso muru y'u bɛɛ tɛgɛ tigɛ o a ka gɛlɛn u ka se ka bon sisan problème bɛ yen de ni problème bɛ yen de tant que a ma kɛ kɔrɔlen ye sisan sinaya ko man ɲi lala de don dɛ donc il faut que lala de ka gɛlɛn a ka gɛlɛn a ye ka gɛlɛn a ye ka gɛlɛn a ye ka gɛlɛn yɛrɛ i b'a dɔn problème fana bɛ yɔrɔ dɔ la an bɛ ka sujet min ta a sujet a ka ɲi kosɛbɛ mun na i b'a dɔn nin caman de bɛ yen nɔ témoignage caman kɛra nin côté ninnu kan mun na i b'a sɔrɔ i sinamuso dencɛ a b'i minɛ k'i ci i b'a sɔrɔ fa bɛ yen ba in fana bɛ yen i yɛrɛ woloba bɛ yen nɔ dɔ in fana bɛ yen nɔ donc sisan comme an bɛ ka kuma in kɛ fa tɛ réagir fa b'a na dɔrɔn i ba de don i b'a bugɔ mun na mais fa tɛ se ka fosi wɛrɛ kɛ a bɛ jɔ yen a bɛ stopper yen nɔ donc sisan ni nɔ Badimi o e yɛrɛ bolo cɛ ka réaction yɛrɛ kan ka kɛ jumɛn ye nin yɔrɔ in na de fɛn min ye sisan ne bɔra ka kuma fɔ n bɛ segin o kelen kan walasa den fana ka fa lamɛn i b'a lamɔ n'a ye de
i bɛ den lamɔ. A bɛ daminɛ depuis à bas âge. Voilà. Hali sisan an bɛ nin âge la nka n'an fa kumana an n'a cɛkɔrɔbalama an bɛ yɛrɛ yɛrɛ. Oui. Parce que a y'an lamɔ. Oui. N'a ko kana tɛmɛ nin kan an tɛ tɛmɛ a kan. Bon e ma den lamara e y'a to fɔ sinayako nana sisan k'i bɛna lamara. A ka gɛlɛn. Ni min farati den bi den ni min farati a bɛ ko kɛ min ka jugu n'a ye a tɛ sirin ɲɛ o. A tɛ sirin yɛrɛ. Barisa e y'a kokɔrɔma don mɔgɔ tɔw kan i t'a dɔn k'a fɔ turu bɛna s'i ma don dɔ la. Bon i ka du mara ale yɛrɛ bɛ n ko den dɔw yɛrɛ b'a fɔ da la papa tɛ se ka ko bɔ ne ta la ne y'a bila yɔrɔ min o don n'i ma a b'a fɔ ba sinamuso n'i ma a to n ta la i bɛ du in bila. A dun b'a bila de fana a b'a bɛ kɛ ten parce que a b'a dɔn papa tɛ se ale la munna a m'a lamɔ ni a ye a y'a jira la e de ye wura ye i ka di ye n'i ko min o de bɛ kɛ e ko fa ka réagi ni a y'a ba sinamuso bugɔ k'a bɛ réagi fa tɛ se ka réagi n'a y'a sɔrɔ a m'a lamɔ n'a ye i bɛ réagi bɛ mun fɔ min bɛ tuma dɔ la a bɛ e yɛrɛ dɔgɔya. Mais siran fana tɛ a tɛ ka siran muso dɔ in ɲɛ. Siranya tɛ n bɛ min f'i ye. Siran don. Ne ye min fɔ siran tɛ. Siran don Badimu. Ayi. Siran don Badimu. E denkɛ bɛ se ka wuli cogo jumɛn i yɛrɛ woloden o ka tɛ e ka muso dɔ fana a yɛrɛ ba b'e bolo munna a ma taa a yɛrɛ woloba bugɔ muso min y'a wolo munna a ma tɔgɔ bugɔ mais ka taga ba sinamuso ka tɔgɔ ci fa ta ka kɛ kuma ni gansan ye k'o bila ten. Siran t'o la. Siran bɛ. N'i y'a ye muso den o den n'a bɛ taa ba sinamuso bugɔ walahi a y'a fa ɲɛna. Fa de don kɛ o de kosɔn ne kun ko cɛw kan ka kɛ wara de. Barisabu ne y'a fɔ cogoya min na n'i lamɔna cogoya min na i bɛ wuli i b'o waleya de kɛ a b'a dɔn n'a y'a kɛ a bɛ kun sinon du bɛ du la a tɛ ku i la i k'a kɛ o i tɛ sɔn a tɛ jigin kɔnɔ. Fɔlɔ mɔgɔw filɛ denkɛ k'a fɔ k'a bɛ wuli k'a b'a ba sinamuso bugɔ i b'a fɔ don bɛ fɛ o bɛ kɛ cogo jumɛn na a tɛ jigin i kun na yɛrɛ k'i b'a kɛ quoi. Conséquence dɔ kɛra nin waati laban in na an bɛ hakilina jigin ko la kamalenin min nana a ba sinamuso kantigɛ walayi a kɛra ka taa nin ye ko ye min bɛ maanifin tɔɔrɔ i y'a ye fa yɛrɛ ɲininkara interview la a t'a dɔn n'a y'a ka kuma a ye kuma min fɔ j'ai l'impression que bɛɛ de bɛ siran den ɲɛ a delila k'a kɛ ka tɛmɛ k'a bugɔ fagali ma b'o la awɔ bon bɛɛ de bɛ siran den ɲɛ k'a kɔgɔlen i y'a faamuya fa yɛrɛ y'a fɔ ko muso dɔrɔn tɛ siran ɲɛ dɛ wali cɛw bɛ siran ɲɛ cɛw bɛ siran a bɛ ɲɛnaminimafɛn de ta wala bon n'i y'a ta k'a lajɛ den mun de ye nin bɛɛ lase den ma an b'o de lajɛ parce que den n'i y'a ta k'a lajɛ a ba divorcera a taara mara a kun fɛ fa ka mara t'a kan bilen ba sinamuso mɔgɔ si tin t'a la parce que a gɛnna a lamɔna n'a yɛrɛ ye a kɛra ni gɛlɛn nin bɛɛ de bɛ jate minɛ donc n'i bɛ nin problème bɛɛ ta k'a lajɛ den ka mara de man ɲa mara kɔni man ɲa den ka mara de man ɲa donc an k'an janto an b'an sinsin min kan o de ye mara ye barisabu bangebaga ne ma mara e bɛ se ka den mara cogo di a ka gɛlɛn dɛ bon bi denw tɛ dɛ bi bangebagaw yɛrɛ de maralen tɛ kuma yɛrɛ de filɛ maaw ka hakɛ to voilà sisan kɔni i da sera jala ma base y'o de ye voilà e ma mara k'e ka mɔgɔ mara e bɛ se k'o kɛ a ka gɛlɛn bi an bɛɛ lajɛlen n'anw sigira so kɔnɔ mun de bɛ kɛ muso o b'a ka tiktok la cɛ o b'a ka whatsapp la bɛɛ sigilen don téléphone mɔgɔ si tɛ baro kɛ bon aw sigilen bɛ o cogo la aw denw fana bɛ yen nɔ tablette b'olu bolo olu b'u ka jeu la bɛɛ bɛ lamɔ ten cogo la n'a ka fɛn ye i mago mɔgɔ tin tɛ don i la quoi c'est à dire que n'i bɛ denmisɛnnin sigi ka to ka kuma histoire ka baro k'a fɛ anw bɔra karisalakaw de la walayi i bɛ denmisɛnnin caman sigi u bɔra yɔrɔ min u t'a dɔn parce que temps tɛ parents bolo voilà parents m'a f'u ye bon fa de ou bien ba aw de bɛ denmisɛnnin lasigi an bɔra karisalakaw la an ni karisa an bɛ tan cogo la an ni karisa an bɛ tan cogo la an ni karisa an bɛ tan cogo la n'i y'a ta k'a lajɛ an bɛ min wele tubabukan na k'i cousin i cousine o y'i kɔrɔkɛ i kɔrɔmuso direct de an ka fɔlɔ laada la nka bi n'u ko nin ye jɔn c'est mon cousin i ye balimaya la quoi fanga bɔra la i kan ka fɔ n kɔrɔkɛ filɛ walima n kɔrɔmuso filɛ nka ko n cousine de don sa ouais c'est mon cousin o tɛ jate ye k'a fɔ ten i tɛ hali ba don a la voilà hali i tɛ ba don a la ne yɛrɛ taara Côte d'Ivoire ne ba kɔrɔmuso sigilen bɛ yen nɔ a n'a denw ne taara yen nɔ
n taara ka taa jira u la fɛn min ye ninnu u ye ko da ne kan ye ko le cousin Gaou là ko ça c'est notre cousin là il est venu du Mali c'est un Gaou i y'a faamuya ne b'olu lajɛ taabolo min b'olu la ne yɛrɛ ɲɛ b'a la k'a fɔ vraiment a ne ta tɛ kelen parce que lamɔw tɛ kelen lamɔw tɛ kelen donc fɛnw tɛ kelen quoi u tɛ ka ne yɛrɛ masabaya minɛ quoi u bɛ ne kɛ catiri bɔ fɛn de n'u yɛlɛko y'u minɛ waati min bɔra la quoi fanga bɔra la voilà ni yɛlɛko y'u minɛ waati min na u bɛna ne darakɔrɔ ne ye bamanankan fɔ u b'a fɔ ko u bɛ yɛlɛ ko sɔn jula la est fort ko nin tɛ julakan ye donc n'i y'a ta k'a lajɛ olu tɛ ne jate i n'a fɔ u ka mɔgɔ quoi an bamuso an ba ka mɔgɔ quoi donc o y'olu taabolo ye o y'olu ka lamara ye parce que u t'a faamuya bon n'i y'a ta k'a lajɛ an ka maraw tiɲɛna cogo di bangebagaw tɛ sigi ka ɲɛfɔli kɛ denw ye ka taabolo k'o fɔ denw ye den a bɛ lamɔ a yɛrɛ ye ten a mana fɛn min ye an t'a fɔ bɔlɔn fɛ dɛ sisan dɛ internet sanfɛ bɔlɔlɔ sanfɛ a mana fɛn minnu ye a b'o de ladege alors que n'i ye internet yɛrɛ ta bɔlɔlɔ ta mɔgɔ caman bɛ fɛn caman kɛ i bɛ taa sɔrɔ a ka baarada de don a bɛ fɛ ka film tourner a bɛ misaliya dɔ jira o t'a yɛrɛ kɛcogo ye o t'a taabolo ye o t'u ka société o t'o taabolo ye nka voilà misaliya don k'a jira mɔgɔw la nka mɔgɔ dɔw denmisɛnnin t'o dɔn ale b'o ta n'a bolo fila de ye ale b'o kɛ pratique ye o b'o kɛ pratique ye n'o tɛ fɛn min ye denmisɛnnin ka hakilina sɔrɔ fo ka taa fɔ ko k'i ba sinamuso walima mɔgɔ dɔ k'o ci o kɔni o t'an ka mara ye o t'an ka i bɛ se k'o fana kɛ a dun bɛ kɛ bi dɛ an bɛ bi tile min na a bɛ kɛ denko bɛ wuli k'u ba sinamuso k'a mɛnna ɲɛkɔrɔ yɛrɛ ka tila k'a fɔ n'i bɛ kɔnte bɛ taa o bɛ taa o furu bɛ dabila cɛ bɛ min ɲa cɛ bɛ min dutigi bɛ min ɲa e den ka den wolo e ka na ni muso ye so kɔnɔ o ka oser ka hali k'a ɲɛ jɔ a ɲɛ la ou bien ka kuma sugu dɔ fɔ a ye e sabali e den ka wuli ka relais ta e nɔ la k'e muso bugɔ e ɲɛna e ma ni a bɛ lakale ɲɛnaminimafɛn in n bɛ fɛ ka dɔɔni fɔ o yɔrɔ la an ka finitigilakaw olu ye ɲɔgɔn dan dɔ bolo da sifinnakaw ni ɲɔgɔn cɛ ko ka u ta u ka taa kɛ kɛlɛcɛ ye joliw sɛgɛsɛgɛra a yɛrɛ k'a fɔ maa 2000 ni kɔ ko ɲɛnaminimafɛn a joli man ɲi nin ye jigitigɛ ko ye an ka jamana maa minnu ye jamana siniɲɛsigi ye n'olu taara kɛ ɲɛnaminimafɛn tabagaw ye yala olu bɛ se ka mun de di jamana ma a ka gɛlɛn n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn caman bɛ kɛ ɲɛnaminimafɛnw ani fɛnw tali nin bɛɛ tɛ mara tiɲɛnen ye nin ye mara tiɲɛnen de ye parce que contrôle tɛ yen denmisɛnninw bɛ fɛnw ye ɲɔgɔn fɛ u b'a ladege u bɛ ɲɔgɔn nɛgɛ n'a ye n'i ye ɲɛnaminimafɛn ta i bɛ kɛ Pythagore ye i bɛ kɛ Platon ye i hakili bɛ da i bɛ bɔ i taabolo yɛrɛ bɛ nkalon don fɛn min ye ko n'i y'o ta u b'o de kɛ ka ɲɔgɔn nɛgɛ bon n'a y'a sɔrɔ e ni den bɛ baro kɛ i ye nin bɛɛ jira la ni mɔgɔ wɛrɛ y'a fɔ a tɛ da la nka e ma foyi fɔ i den ye k'a bila ten n'a taara mɔgɔw mana min fɔ a ye a bɛ baara kɛ n'o de ye i bɛ bali min na dɔ yɛrɛ de la k'i bɔn a den kan k'a bugɔ barisabu ale a kun tɛ fɛn dɔ dɔn a den na a balila k'a ye den in falen don f'a bɛ tango ale nana dugutilama fɛ k'a bɛ taa ɲɛgɛn na a wulila dugutilama fɛ k'a bɛ taa ɲɛgɛn na a ye den sɔrɔ a b'o waleya la a masa dusu la a y'i k'a kan ka fila t'a la bon nin bɛɛ ye ko de ye ko min ni mara jɔn bɛ se ka mara suit de près o ye den ba de ye den ba i den ni yɛlɛma donna ka taabolo la dɔrɔn i b'a dɔn yɔrɔnin kelen e de bɛ se k'a wele n'i m'a dabila n b'a fɔ i fa ye nka ni ba fana mago t'a la don ba bɛ se ka contrôler cogo min na hali fa n'i ma tanba sɔrɔ so n'i bɛ tanni min sɔrɔ so n'i nana kɛ i k'o fana jate minɛ an bɛ cɛw ye o yan nɔ u bɛ tile bɛɛ ban u tɛ kɛ so kɔnɔ mais n'u nana su kɔnɔna la fɛn fɛn kɛlen don u b'a bɛɛ da yɔrɔ lajɛ an denmisɛnninw fɔrilen don o la kojugu n'u b'a dɔn fa ale bɛ na waati min na u b'u bila point na ka fɛn bɛɛ kɛ rose ye ka fɛn bɛɛ kɛ i n'a fɔ a ka ɲi k'o jira fa la parce que a bɛ contrôle kɛ waati min na fɛn min ye o waati u b'u yɛrɛ kɛ mɔgɔ ɲɛnɛma ye
k'a jira fa la ko fosi tɛ nka jɔn de bɛ se ka bɔ ka kojugu kalama ba mais ba tɛ se k'a fɔ ko ba ka mara ani fa ka mara kelen tɛ quoi surtout ba dimi an bɛ tile min na bi ni den cɛmannin sera degré dɔ ma muso tɛ se k'a mara ba tɛ se mais a bɛ se ka information di fa ma a k'a mara voilà mais i b'a sɔrɔ den dɔw ni ba fana bɛ complicité de la i b'a dɔn ɲinɛ b'i ka ko yɔrɔ de kɔ quoi i b'a dɔn ne kuma in base bɛɛ ye min ye éducation in dɔrɔn de don aw bɛ ka éducation min fɔ de ko in yɛrɛ bɛɛ ye o de ye i b'a sɔrɔ e bɛ kojugu kɛ sisan nɔ ni a fɔra sisan n'i fa nana n b'a fɔ ye i b'a ye den bɛ taa munumunu dɔrɔn ka ko dɔ kɛ ka na yafa deli ni fɛnw kɛ soit n'a sɔrɔ a bɛ a boloma yɛlɛma a bɛ sina ka na ni wari ten tɔ k'a di ba ma ka ba da mun quoi i y'a ye donc olu n'a ɲɔgɔnna caya est-ce que éducation in bɛ ɲa tuguni wa a ka gɛlɛn dɔɔni donc il faut que cɛ Nafisatu bɛ ka kuma dɔ fɔ cɛ mana kɛ cɛ ye togo o togo ke e chargélen don il faut que e k'i jɔ i jɔyɔrɔ de la ni m'i jɔ i kale kan i ka du bɛ tiɲɛ k'a d'i ma a ma nɔgɔn et puis du in bɛ ci parce que muso tɛ du mara la muso tɛ se ka du mara de muso ye sotigi de ye sotigi de ye muso ye mais k'a fɔ k'i bɛ denw mara kɛ pour que denw ka siri ɲɛ surtout muso ala ye muso dan ni hinɛ de i den bɛ ko sugu dɔ kɛ ou bien a bɛ fɛn dɔ kɛ par père même hali ni fa nana k'a fɔ k'a b'a fɔ pa ye hinɛ bɛ na muso la a tɛ se k'a fɔ k'a b'a kɛ quoi mais fa e de kan k'i ka jateminɛ kɛ n'i ye min bila yɔrɔ min na n'i nana sɔrɔ a tɛ pour que a tɛ o yɔrɔ la i bɛ den ni ba i b'u bɛɛ don ɲɔgɔn na o yɔrɔ la n'i y'o kɛ ba bɛ siri ɲɛ yɔrɔ min na den bɛ siri ɲɛ i b'a ye ba b'a fɔ i tɛ nin dabila n'i fa nana a bɛ nin di i kan dɛ wa i kana n'a to fana n ka furu ka tiɲɛ i sababuya la fɔlɔ o tun bɛ yen nɔ an n'an y'an ka musokɔrɔbaw ye u b'a fɔ ni heyi nin dabila n'i fa nana ka na n gɛn kama de i y'a ye donc mais bi o tɛ yen o il faut que cɛw ka jateminɛni ba de boli nin yɔrɔ ninnu de kan kosɛbɛ hali ni temps t'i bolo mais i bɛ temps fitinin min sɔrɔ samedi ni dimanche bɛ cɛ segin ka taga so i k'i denw ka éducation i mana charger togo fili bɛ yɔrɔ min na i b'o yɔrɔ voilà i mana charger togo n'i kɔni bɔra sɔgɔma i donna so i bɛ si so kɔnɔna la fitiri mana se n'i donna so kɔnɔ kɛ ko lajɛ bara n'i y'o daminɛ ka denw na mara ten dɔɔni a ka ca ala fɛ u bɛ ɲɛ sɔrɔ u bɛ k'i sago u bɛ siri ɲɛ quoi u bɛ siri ɲɛ mais n'a fɔra k'a kɛ k'u bɛ temps bɛɛ de kɛ muso bɛ se ka ko ɲɛnabɔ wa muso tɛ ka ko ɲɛnabɔ muso bɛ se ka min ɲɛnabɔ e k'a nɛgɛ dumuni ni fɛn la a mago bɛ koli min na k'a ka fini ko k'a nɛgɛ kasi ni fɛn n'o banni mais karo gɛlɛya sugu dɔ bɛ yen wolomuso tɛ se k'a fɔ k'a b'a ta ka ɲɛsin den ma a tɛ se ka kɛ muso ka mara denko la ani cɛ ka mara kelen tɛ bon ni fila bɛɛ bɛ cɛ de bolo muso ka mara bɛ cɛ bolo wa den fana ka mara bɛ cɛ bolo donc pour que du ka diya fana il faut que cɛ k'a ka mara de sinsin ba kan ba fana b'a sinsin den kan u fila bɛ fana tila ka jɛ k'a sinsin den kan o la mara bɛ ɲɛ a bɛ ɲɛ mais k'a kɛ sago tan de tɛ cɛw bolo ni tan tɛ cɛ bolo tan bɛ muso bolo muso bɛ bɔ cɛ bɛ bɔ donc denw bɛ kɛ cogo jumɛn na sisan a bɛ kɛ cogo jumɛn na sisan bɛɛ b'i ka rôle de jouer bɛɛ b'i ka rôle de jouer mais a fanba muso tɛ cɛ furu cɛ de bɛ muso furu ma ɲini cɛ de bɛ muso furu muso an ka tabiya la Mali in kɔnɔna la muso tɛ cɛ furu cɛ de bɛ muso furu donc n'i y'a bila yɔrɔ min na o de don quoi kana ta ka bɔ yen quoi parce que sisan cɛw bɛɛ kɛlen musomuru y'u bɛɛ tɛgɛ tigɛ quoi hali n'a fɔra fɔlɔ k'aw ko tulukala bɛ se bomosi la nin bɛɛ ye kuma de ye quoi mais cɛ k'a jɔ a jɔyɔrɔ n'i y'i jɔ i jɔyɔrɔ la wala a ka ca Ala fɛ i bɛ fɛ i ka du ka kɛ cogo min na a bɛ kɛ ten mais ni e ye muso furu muso tɛ ka e sago kɛ e den tɛ ka e sago kɛ donc e ka furu kɛra cogo di a kɛra kɔ ka jɛ de o dɔw b'u to la dɔrɔn k'a ɲagaminen don dɔrɔn u b'a ye segu bɛ taa dɔwɛrɛ ta k'u bɛn'o furu k'o bɛna o bɛ kɛ solution de pour que fɔlɔ ni a don bɛ cogo min na donc filanan ta k'a bɛ taa a bɛ taa nin na lafiya mais i bɛ ka tiɲɛni de kɛ i t'o dɔn kojige fɔ n'i tanyara don min na n'i tanyara diɲɛ don o don i bɛ nimisa kun minɛ i y'a ta ka kɛ parce que fɔlɔ min b'e bolo e m'o bila sira ɲuman kan denw bɛ ka u ba sinamuso bugɔ bi dɔwɛrɛ tɛ fa ma ɲa don fa ma ɲa sinon muso sinaya mana gɛlɛya togo togo hali ni i y'a f'i den ye ko tan n dɔgɔmuso bugɔ tant que den b'a dɔn k'a fɔ n fa ye fɛn sugu min ye hali n'a y'a sɔrɔ a woloba de y'a fɔ k'a taa kɛ k'a sugu k'a bila la a b'a dɔn a fa ye fɛn min ye a t'a kɛ a t'a kɛ parce que a b'a dɔn pɛrɛ n'a y'a kɛ ni sinamuso min fɔra ɲɛna k'a dɔn k'a fɔ ko karisa y'a bugɔ ale ba bɛ du bila ale yɛrɛ bɛ du bila mais o bɛ dépend cɛ ka jɔyɔrɔ de la cɛ bɛ waleya min na du kɔnɔ o bɛ dépend o de la ne bɛ fɔ k'o de fɔ a bɛ k'a ɲinɛ fɛn dɔ fana kɔ furu kɛcogoya a bɛ k'a ɲinɛ o kɔ mɔgɔ bɛ muso furu condition min na ani cogoya min na kuma minnu bɛ tɛmɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ yanni furu ka kɛ a bɛ k'a ɲinɛ o aspect fana kɔ olu ye jumɛn olu ye min ye par exemple
dɔw ka furu ye balima furu ye i y'a faamuya i fa balimakɛ walima a balimamuso o den taara ka d'i ma furu la fɛn min ye a dir'i ma furu kɛlen kɔfɛ i bɛna jogo dɔw ye muso in na min man di ye min b'i ka mara tiɲɛ i bolo n'i k'i bɛ pression sugu dɔ fana ta société bɛ wuli kama o bɛ yen ça c'est un de deux n'i y'a ta k'a lajɛ maa caman fana n'u taara muso furu la muso furu yɔrɔ o bɛ taa kuma dɔw fɔ k'a muso sɔrɔ bon e ye fɛn dɔ layidu ta muso ye k'i bɛna olu kɛ muso furulen kɔfɛ e m'o olu kɛ o si ma timɛ muso in bɛ révolter ka bila e la de e sago de tɛna kɛ i ka du kɔnɔ bilen fɛn min ye o bɛɛ de bɛna jouer du ka mara kan ni aspect bɛɛ de bɛ lajɛ n'i y'a lajɛ muso caman cɛ caman bɛ yen u bɛ taa muso wɛrɛ ta a bɛɛ ta tɛ musoko ye dɛ a bɛɛ ta ye baraji fɔlɔ n sago tɛ ka kɛ n bɛ taa filanan ta pour que ka se ka o wo combler ne b'i latɛmɛ o yɔrɔ la Badimi mais ne bɛ jigin cɛw de la o yɔrɔ la i muso fɔlɔ b'i bolo e ɲɛ b'a la a tɛ ka e ta sira kan a dun bɛ e de ka mara kɔnɔna la donc e tɛ se k'a fɔ i muso ka kɛ min ye k'a tɛ k'o ye k'e bɛ tila k'a to yen donc k'e b'i dimi bɔyɔrɔ kɛ o ye k'e bɛ taa filanan ta k'i bɛna fara o kan ko muso ko tɛ dɛ mais pour que k'e ni lafiya alors que tiɲɛnen dɔ b'e bolo e m'o régler o dun ye muso ye i bɛ ka na ni muso yɛrɛ fana de ka tila k'o fara kan bon kura min bɛ ka na fara kan fana i ye dɔ in jogo ye cogo min na jogo yɛrɛ min fana bɛna kɛ kura in ye t'o fana dɔn mais min b'i bolo o dilan fɔlɔ n'a ɲɛna ni fɔlɔ n bɛna yɔrɔ dɔ f'i ye an bɛ dugawu kɛ Ala ka bɛɛ kisi muso jugu fana ma amina i y'a faamuya hali nabi ɲuman dɔw tɛmɛna olu muso yɔrɔ a tɛ tɛmɛ o kan dɛ nabi ɲuman dɔw muso olu ye janfa kɛ nabila Nuhu Ala y'a lajarabi a bɛnna muso ma muso min ye muso jugu ye munna ale taara fara kafiriw kan min ye a cɛ ka se k'a minɛ ka d'u ma ni a cɛ y'a fɔ a ye ko Ala bɛna u halaki fɛn bɛɛ ko n'a bɛ halaki ko a bɛ bɔ gakuru la ko ji bɛ bɔ gakuru la ka dugukolo bɛɛ minɛ muso in a taara o information a taara o kɛ yɛlɛbɔnna ko ye fɛn min ye ka cɛ to sunɔgɔ la ka taa ji bɔn ga kɔnɔ ka cɛ lakunu k'a ka na ko a ye ji ko min fɔ ko nin don Ala sinna k'a kɛ o ye cɛ y'a lajɛ dɔrɔn a ko nin don muso yɛlɛla ko ne yɛrɛ de ye ji kɛ a ko e pourtant nin don muso a ko n'u ko a denkɛ ma ko n'an ka taa don kulun kɔnɔ waasa an bɛ se ka kisi ji in ka halaki ma den a ma sɔn a taara ba dɔ fɛ donc ji bɛ ka caya waati min olu bɛ taa yɛlɛ kulu sanfɛ waasa u ka kisi ji ma u yɛlɛla kulu sanfɛ nabila Nuhu ale i tɛgɛ bɔ ko n den Ala ye wayidu jigi k'a fɔ a ye k'i den tɛ kafiri tɛ kɛ mɔgɔ den ye barisa a y'i sɔtɔ donc k'a f'i ɲɛna k'a fɔ min ye muso ni den bɛɛ halaki la ale min ye nabi ɲuman ye a muso n'a den bɛɛ halaki la yɔrɔ mɔgɔ kɔni tɛ se marala ka tɛmɛ nabi ɲuman kan fɛn min ye an bɛ dugawu kɛ Ala k'i kisi muso dɔw bɛ yen solution min b'a la soit i ka furu sa soit i ka dɔ fara kan i ka dɔ fara kan ka baga faga a ye dɔ farali ta ka solution ye dɛ Ala kɔni ye furu da non Ala ye furu da a ye furusa Badimi juguman min b'i bolo kana juguman fara e t'a dɔn min b'i bolo déjà o ka jugu i bɛna ni min ye kana fara kan i t'a dɔn fana bɛna ni sawura min ye i t'a dɔn bɛna ni sawura min ye n'i b'a b'i bolo e tɛ se ka muso ta k'a bɛ n'i ka mara kɔnɔ k'a tɛ k'e lamɛn quoi n'a tigi lamɛn i b'a to yen furu bonya bɛ taa min o la i bɛna ni muso in feere k'a furu pour que a k'i bonya mais sani ka taa dɔ wɛrɛ ta ka fara kan ko n'o kɛra k'a bɛ min jogo ma ɲi k'o jogo bɛ ɲa n'i nana ni filanan min ye ka n'o fara fɔlɔ kan n'o filanan in fana juguyara ni fɔlɔ i bɛna kɛ cogo jumɛn na i bɛ taa sabanan fana nɔfɛ i bɛ taa naaninan nɔfɛ fana tuguni c'est à dire bana bɛ yɔrɔ min na dɛ fo bana in ka furakɛ de an cɛw bɛ fɛn caman lajɛ aw t'o ye quoi mɔgɔ ni den sɔrɔla i ni mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ o y'a kɛlen i dɔ de hali n'a man ɲi denw yɛrɛ kama dɔw bɛ muso to yen a ka sigi furu la nka min ye u bɛ dɔ wɛrɛ ɲini min bɛ se k'u hakili lafiya mɔgɔ dɔw bɛ yen dɔw récupérera an ye u ye u bilala concurrence la u ye jisumani kɛ u koliji la ni ka ɲɛ ka kɛ mɔgɔ ɲuman ye n'u sinamuso bɛnna an y'o ye yan nka an kana bɔ an ka thème kɔnɔ an ka thème bɛ min kan o de ye den minnu bɛ u ba sinamuso ɲagata ta k'u tɔɔrɔ ne kɔni fɛ donc
o source ye min ye lamɔ de man ɲɛ n'o tɛ i ba sinamuso i bɛ kɛ o yɛrɛ fɛ i n'a fɔ i ba i t'a dɔn yɛrɛ k'i ba sinamuso i ba ye n'an bɛ fɔlɔ tile don dɛ voilà ne bolo éducation mɔgɔ kelen tɛ se ka kɛ cɛ ni muso de bɛ fara ɲɔgɔn kan ni ka éducation kɛ donc i bɛ hakili de to o yɔrɔ la e b'a la k'a fɔ ko cɛ fana bi min na ni k'i bɛ misikili bɔ ni k'i bɛ misikili bɔ cogoya dɔ la a bɛ kɛ tiɲɛni ye mais furu barisa maninfin mɔgɔ bɛ mara ni hakili de i bɛ kuma i muso fɛ de donc i bɛ kuma fɛ communication i bɛ kuma fɛ de i y'a faamuya n'i k'i b'a kɛ cogoya dɔ la i bɛ a bɛɛ tan ka yɛrɛkɛ mɔgɔ bɛ du mara ni hakili de ye bɛɛ n'a a minɛ cogo don i y'a faamuya bon a man di mɔgɔ si ye k'i muso furu k'i bɛ violence ta k'a tɔɔrɔ nka i bɛ kuma fɔ a dɔw ye u t'a lamɛn mais furu fana diya ye badimi bonya ni karama ye i se ka na ni muso ye k'a bila i ka so k'a balo ka fɛn bɛɛ k'a nana e de kama du in kɔnɔna na o tɛ kɛ e bɛna min fɔ ye k'o t'o kɛ badimi furu in nafa ye jumɛn de ye sisan ni muso m'a cɛ lamɛn a bɛ so kɔnɔ mun de la yen sisan a ka dabila. Bon, Nafissatou ani Badim an bɛna an ka question laban min poser e b'a dɔn nin ko in bɛɛ la Badim bɛ ka taa muso de ka côté la ko muso nɔ don ne bɛ fɛ ka yɔrɔ min fɔ pour que k'o kɛ n ka question laban ye n'i y'a ye bi denmisɛnninw bɛ ka se ka u ba sinamuso minɛ k'a ci u bɛ ka kɛ dutigi ye ne bɛna yɔrɔ min sɔnni turu o la o ye fa minnu bɛ u ka jiginɛ tile k'a ta k'a di u woloden ma ni ba bɛ tobili la i bɛ nin bɔ i b'a d'a ma hali ala ma taa nasɔngɔ u bɛ ka a kɛ bi an bɛ tile min na donc sisan ni e ko ko mara bɛ muso ka côté la ne bolo nin yɔrɔ tiɲɛ yɔrɔ ye jɔn ye sisan. Ayiwa i ka nin ɲininkali n bɛna jaabi a diyara n ye kosɛbɛ i ye o min fana fɔ ne bolo fa minnu bɛ k'o kɛ o ye ko ɲuman ye a fɔ mun na ko ɲuman ye a kɔrɔ de ka denmisɛnnin kalan min ye don n'a nataw la n'ale tɛ yen a ka se k'a dɔn du bɛ mara cogoya min na donc parce que mɔgɔ tɛ ko cogoya dɔn ala min y'an dan a bɛ se k'an fa waati bɛɛ lajɛlen na o hukumu kɔnɔ min ye den ka to k'a responsabiliser ka jɔyɔrɔ dɔw di a ma waasa min ye a ka se ka a dɔn a fa bɛ kow kɛ cogoya min na ne bolo o ka ɲi kosɛbɛ o tɛ kojugu ye ni den marala an ka kuma bɛ min kan o ye mara in de ni den marala a b'a kɛ hali mankan tɛ bɔ a la kiri tɛ bɔ a la wɔyɔ tɛ bɔ a la barisabu n'i y'a ta k'a lajɛ fa minnu b'o kɛ a kɛkun de ye ka den responsabiliser a k'a dɔn don min n'ale tɛ yen ka den dege du mara cogoya la o de ye fa bɛ ka o de kɛ ne kɔni bolo o ye ko ɲɛnama ye o tɛ kojugu ye. Bon ne fɛn bɛɛ la n'a kɛra ka ɲa a bɛ faamu mais an bɛ tile min ko bi e ka du jiginna i ka trésor clé ta k'o di i denkɛ ma e ɲɛnama bɛ yen fɔlɔ e ma sa muso 2 b'e bolo bɛ muso 3 bɛ e bolo ni tobili turu bɛ min na denkɛ o k'o ka nasɔngɔ di n'o y'a sɔrɔ i kelen don k'a dilan ka ɲa ka mara kɛ ka ɲɛ ka so kɔnɔ fɛn ɲuman don mais n'o y'a sɔrɔ bɛn de tɛ yen n'o y'a sɔrɔ a tiɲɛnen de don muso dɔ de den fɔlɔ sa o ye muso fɔlɔ den e ka trésor clé ta k'o d'o ma ni tɔw bɛ gala ko k'o d'o ma n'i kelen don k'a ka du dilan ka ɲa ka mara k'a la fɛn ɲuman don mais n'o y'a sɔrɔ bɛn de tɛ yen i bɛ sa yɔrɔ min na o y'a bannen trésor clé bɛ min bolo de ale n'a ba a bɛ tɔw la ɲuman t'a la quoi a bɛ ɲinɛ min kɔ fana i bɛ taa sɔrɔ den dɔw ni fa bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o bɛ kɛ donc ni den ni fa bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ an y'a caman ye yan donc i b'a sɔrɔ butigiba bɛ fa bolo den o y'a ka comptable ye butigi kɔnɔna na fɛn min ye hali ni fa yɛrɛ mago bɛ fɛn o fɛn na a bɛ tɛmɛ den de ka sira fɛ bon o den sugu ni i ye du ka mara di o ma yala o min sera ka butigi belebeleba k'o gérer min ye a ka nasɔngɔ o kɔni bɛ da o kɛrɛfɛ k'o gérer yala o bɛ dɛsɛ o la wa bon i ka an ka ɲɔgɔn lamɛn fɛn min n'i y'a ta k'a lajɛ o den o bɛ baara la fa nɔfɛ a bɛ fa ka fɛn bɛɛ lajɛlen dɔn déjà i y'a faamuya den tɔw olu tɛ baara la nɔfɛ i bɛ taa sɔrɔ dɔw ye dutigi ye
k'a sɔrɔ u ye denmisɛnnin ye dɛ o bɛ yen o caman de bɛ yen a kɔrɔkɛba caman bɛ yen mais ale de ye dutigi ye fɛn bɛɛ ale kuma o ale fɛn bɛɛ ale o bɛ sɔrɔ mun fɛ mɔgɔw dancogo tɛ kelen ye mɔgɔw ka maracogo tɛ kelen ye n'i y'a ta k'a lajɛ bɛɛ tɛ se ka mara kɛ dɛ bɛɛ tɛ se ka mara o b'a sɔrɔ i tilennen fana don baji o b'a sɔrɔ i tilennen don a ye o yɔrɔ min fɔ o y'a sɔrɔ i tilennen don fa bɛ da den o den na k'a ka du nasɔngɔ ta k'a d'a ma i bɛ taa sɔrɔ i ye misaliya dɔ jira fa la i ye sira ɲuman dɔ jira fa la fa bɛ a ka fɛn ta k'a d'i ma n'i ye mɔgɔ sugu dɔ ye fa jumɛn bɛ sɔn k'a ka du nasɔngɔ ta k'a di mɔgɔ sugu dɔ ma a t'i ka du ɲagami n'o fana y'o de fɔ n ko n'o y'a sɔrɔ a kɛlen don k'a kɛ k'a ɲa n'a mara kɛlen don k'a ɲa n'a ye tile ta k'a d'a ma donc a ɲɛ fara a kɔ kan a bɛ se ka a gérer problème t'o la mais n'o y'a sɔrɔ bɛn tɛ so kɔnɔna na a ɲagaminen don ye fa bɛ tanya dɔrɔn a ko bɛ ɲagami a dɔw bɛ dabila i m'a ye n'a kɛlen don k'a ɲa ni fa selen don du kɔrɔ la dutigi kelen don k'a jɔ a jɔyɔrɔ la fɛn mara bɛ yen quoi donc i ɲɛ fara i kɔ kan i b'a dɔn peut-être ni tile bɛ nin bolo a y'a ɲɛnabɔ i ɲɛna cogo min na i ko a b'a ɲɛnabɔ ten i b'a sɔrɔ dɔw to hali ba yɛrɛ la o côté la u b'a fɔ ne fa ye n bila ci min na n bɛ to o sira de fɛ mais c'est rare k'a fɔ ko nin ko i bɛna ta 100 la k'i bɛ taa sɔrɔ ko 100 la k'i bɛ taa caman de sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ kelen k'a dafalen don fa bɛ ɲɛ datugu min den trésor tile bɛ min bolo a tɛ bɔ a minɛn kɔnɔ fɛn dɔ bɛ yen o fana bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔ barisabu Alahu Taala ko an ka fɛn o fɛn kɛ o y'an ma ɲuman de ye par exemple e taara domaine min kɔnɔ sisan o ye tiɲɛ yɔrɔ ye par exemple ni fa sara sariya ko an ka silamɛya sariya la tiɲɛ kan ka tila de o ye wajibi hali butigi ye 100 ye tiɲɛ kan ka tila bɛɛ k'i ta mankan kana kɛ nka bi an bɛ mun kɛ an b'a fɔ ko fɛnw ka to ɲɔgɔn kan ka a responsabilité ta k'a di dɔ ma o tɛ bɛn bon ni o kɛra aw yɛrɛ ka kuma na n'o ma kɛ mɔgɔ ɲɛnama ye yala tɔw bɛ hɛrɛ sɔrɔ a tɛ don bɛɛ da donc a fɔra k'a ka tilan ka da kun min kan o de ye nin yɔrɔ ɲɛsiranya ye ka se ka mɔgɔw bɛɛ lafiya musow ta denmusow ta di ma denkɛw ta di ma i ta mana kɛ min ye o y'i ta ye nka n'a y'a to ɲɔgɔn kan ko dɔ ka to o gestion na a bɛna tila ka jigin ɲɔgɔn na a ka du bɛ ci o de la i bɔra ka min fɔ ni mɔgɔ tɛna a ka tiɲɛ kan ka tilan de ye ka taa i ka sira fɛ o de bɛ bɛɛ lafiya mankan t'o de la siga t'o o la ayiwa nin ye dan sigilen an ka bi jamukan na aw ka kuma kuncɛ kuma ye mun ye an bɛ sɔrɔ ka ɲan bila Mayini Dukure n'i fɔ k'i waleɲuman dɔn maa min fana tɛgɛ bɛ nɛgɛw la ni o ye Kɛba ye Kɛba fana an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn min ye a ka ɲɛmaayaso k'a bɛɛ lajɛlen fɔ k'a bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn aw minnu ye nin plateau in sigi min ye ka kuma an ka dukɔnɔnaw kan lafiya bɛn ani kelenya bɛ se ka sinsin an ka duw kɔnɔ cogoya min na nin ye fɛn ɲɛnama ye an b'a fɔ Ala k'a bolo mɛn a ka baaraw la sanga ani waati a ka an wele an ka na hakilina di